Cameroun an ye nin Samagabu ka kibaruya sɛbɛn dɔ ko Cam Foot olu kana yira k'a fɔ fɛn min ye Cameroun de karamɔgɔ kɔrɔ n'o ka ancien sélectionneur a tɔgɔ ko Anthony Conceição nin waati na yala ale kani kɔfɛ n'a kɛra 3e ye Cameroun tun ye u bolo b'a kan na donc ka ministre min bɛ ɲɛɲɛsin sport ma ale tun y'a valider k'a bila nka Pérez Samuel Eto'o n'ale fɛ ka foot président ba ye ale ye sɛbɛn fura bɔ k'a ko ye Anthony Conceição k'olu ɲɛ t'a la k'a ko a bɛ se ka taa ni Cameroun ye yɔrɔ min bɛ ni a b'olu nimisi wasa kosɛbɛ u y'a limogé ka équipe di Robertson banna ma équipe qualifiera mondial la nka ni maa kofɔlen n'o ye Anthony Conceição a ye fɛ ka foot wele FIFA la wa FIFA m'a bila dagirinna la koyi u y'a tranché ko Cameroun ka n'o ye FECA foot k'u ka 1,6 million d'euros ko k'o sara Antonio Conceição ye portugais don c'est wari 1 milliard de francs CFA ko y'a ka contrat cassé ka sɔrɔ contrat ma se a kuncɛyɔrɔ la ka sɔrɔ a bila kuma ma se nin gɛlɛyara dɛ nka souvent nin dɔw fana ka fisa n'u tun ye a maintenir a tun tɛ se ka équipe la qualifier coupe du monde na nin ɲɔgɔn m'anw yɛrɛ sɔrɔ wa o kɛra Mougassou taara n'a ye Cameroun ka segin n'a ye i bɛ Égypte de fɔlɔ premier tour Cameroun premier tour Bafin n'u y'a maintenir o tuma Mougassou ɲɔgɔn sɔrɔ fana bɛ Qatar labɛn na fo dɔ tun ye billet di a ka ban o kɛra mais ni ko tɛ latigɛ sira tɛ latigɛ o fana tiɲɛ an bɛ to o Cameroun kelen kɔnɔ nin ye kibaru min fana bɔra FECA foot u kana yɛrɛ ka ko olu ni COP sportif n'o ka équipementier bali ko divorce kɛra koyi o divorce kɛra i b'a ye k'a fɔ kalo tile 23 tɛmɛnen ayiwa ko fɛn min Samuel Eto'o n'ale ye FECA foot ɲɛmaaba ye ko a ye contrat cassé ani COP sportif cɛ a ka ɲɛ dɔ fana kana kɛ André ko a ye COP sportif mɔgɔw ko k'u bɛ taa tribunal la ko olu ka contrat a kan ka kun cɛ fɔ 2023 donc a tɛ se ka ban nka i to kɔnɔ ko laɲini ye mun ye équipementier fan fɛ k'u tala ka baara kɛ ka sa kundama na wa i to a ye appel à candidature kɛ ka ban yɛrɛ koyi a ye appel à candidature kɛ pour que équipementier kura ta o dayɛlɛ le 6 juillet a kun cɛra le 19 juillet ko ni a ye commission dɔ sigi sen kan o commission les 3 premiers équipementiers u bɛ mun ta u bɛ taa soumis FECA foot ɲɛkɔrɔ le 30 juillet nata donc u bɛ sɔrɔ ka ɲɛnawolomani kɛ maa min bɛ n'o ka baara ka ɲi u b'a dɔn ni min bɛ se ka baara kɛ k'u bɛ ta ka baara kɛ n'o ye siga t'o la sinon e ta in fɛnɛ a bɛ cogo di i ka RNS an yɛrɛ ta ma ɲi dɛ RNS ma ɲi dɛ non mais n'a bɔra k'i bɛ senior dɔrɔn na junior tɛ yen cadet tɛ yen hali senior yɛrɛ o ma ɲi koyi muso balontan ayi ko kan dɔ tɛmɛna n t'a dɔn Gabon de don bɛ min kɛra Gabon ye Guinée Équatoriale e ko ye gardien Soumaïla Diakité ka mɛ floqué ka t'o sa sugu la k'o floqué o kɛra a y'a sɔrɔ an mana miiri dɛ ka ban kɔnɔ yɛrɛ an mana taa u k'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ u k'an ta in lajɛ dɛ n'a sɔrɔ a taabolo bɛ cogoya min na Cameroun ka kun cɛ u ka monter première division Mali ta anw ta ye a bɛ sen na a ko b'a la ka ɲɛdɔn dɔɔnin dɔɔnin kosɛbɛ a tɔ tora Sikaso poulet san Cameroun ta a fana baaraw sigira sen kan u ye a baara kɔnɔ kɛ dugu min na Limbe région du sud-ouest sira de dugu in na o i b'i to Limbe de ka Guinée Équatoriale Malabo ka a kura Libéria ba kɔfɛ n ye nin dugu in kɛ Coupe d'Afrique la kɔni u ye terrain saba choisi ye Stade Omnisport Militaire Farm Stadium bamanankan na terrain min bɛ foro cɛmancɛ la Militaire Farm Stadium foro kɔnɔ terrain anglais terrain tɔgɔ dalen don la ale kɔfɛ Centenaire Stadium le stade de Centenaire o fana taara donc région ta de bɛ Cameroun a région tɔn bɛɛ champion u bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Limbe walasa ka monter prévu an ta bɛ se ka kɛ ni ɲɔgɔn fana ye o bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ dugu kelen na n'an bɔra yen an bɛ taa Allemagne u ka journal bɛ yen n'o ko Bild ale kumana bi a ko n'a yɛrɛ k'a fɔ ko fɛn min ye u ka denmisɛnnin attaquant min bɛ yen n'a tɔgɔ ko Matli Tel san 17 a kɔni nin waati na ko fɛn min ye Bayern u kɛlen don k'u bolo b'a nɔfɛ yɛrɛ de bɔlɔntana de don donc Bayern b'a fɛ ka na n'a ye k'a bila u ka équipe réserve la a si bɛ san 17 a ye match 7 kɛ salon k'u kɔni kɛlen bɛ ka prix fixé 28 millions d'euros polisi faralan kan walasa k'u di yɛrɛ ma ka petini ta o kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko n'a nana u kan ka u ka numéro 9 d'a ma ko nka numéro 9 Lewandowski taara Barça la halisa ko a ɲɛnafin b'u la donc ko 9 in tɛna se ka di petini ma nka a bɛ numéro 39 d'a ma a si ma se fɔlɔ k'u bɛ numéro 39 d'a ma an y'a bɔ Bildi kɔnɔ bi sɔgɔmada la n'an bɔra yen an bɛ taa Angleterre an bɛ taa fɛn min affaire Jules Koundé e ko Chelsea bolo t'a fɛ ka bɔ karata wo fɛ an ka mɔgɔ bɛ ka muru bɛ basi kan na ko a kɛlen don parade fer ye bi sɔgɔmada in na fɛn min ye The Guardian olu
olu mɔgɔ kumana kan bi bras de fer entre le Barça et le Chelsea Jules Koundé nɔfɛ ko ni ala ma jan kɛ ko Barça bɛ sɔn ka wuli k'i jɔ ni Bercy ɲɛrɔ sara ye dɛ kunun Barça sɔtɔ den wele ka bɔ Barcelone kono ko Jules Koundé k'o de fɛ k'a ko banna kama k'a bɛ t'olu fɛ yen awɔ parce que n'o ye Le Guardian olu ka fɔ la bamananw ka sana dɔ ko ni wara bilen bolo dira nsaba ma k'a b'a ka kumunen don Chelsea digili karamɔgɔ Thomas Tuchel u ka alimankɛ k'a ko Jules Koundé ko a ka profili man ɲi kosɛbɛ k'o ye kelen ko a jɔkundama fana man jan ko Anglais ballon na ko ale dalitara kan ko a bɛna se ka succès kɛ Angleterre championnat la sira fɔ ka kuma Thomas Tuchel ka kuma ye nin ye ale dɔn ka bɔ a nɔfɛ o ni ye min fina zana n'o tɛ wa dirigeant ma nana ye ni wara bilen tigɛ desa sabaden ma a b'a ko kumunen don koyi siga t'o la an bɛ taa o Séville kelen kɔnɔ halisa affaire Jules Koundé olu kɔni yɛrɛ ka Séville maaw bi sɔgɔmada in na u ka Espagne ka journal dɔ bɛ yen ale fana kumana kan a ko Séville a k'u ye Jules Koundé k'u y'a nɔrɔbila k'u y'a sɔrɔ ka ban dɛ ko Jules Koundé n'a ni Barça ka surun k'olu yɛrɛ y'a prix fixé 50 millions d'euros bonus farala bonus ye 10 millions d'euros ye ko wa k'olu fana kɛlen bɛ k'u bolo manabɔ Monaco denmisɛn fitinin nɔfɛ u kan o Benoît Bachassi san 21 ko olu fana b'a fɛ k'o ta ko nka nin fana pitinin ale fana ka kuma fɔlen ko tɔnba caman fana bɛ yen minnu fana y'a jira Monaco la k'a fɔ ko olu fana ɲɛbɔlen bɛ défenseur fɛ aw Chelsea kelen b'o la Manchester United ani Barça nka o fana kuma fɔlen tɔnbaw cɛla nɔfɛ ko Monaco fana a prix fixé ko Monaco ko ni ballon kofɔlen 50 millions d'euros après on va laisser ni ma fanga ta awɔ o kuma fɔlen ko Séville kɔni ma a ka kuma laban fɔ k'u ka attaquant dɔ bɛ ko Youssef u b'a fɛ ka wari dɔ d'a kan k'o di Monaco ma walasa Monaco ka se ka nin cɛnin d'u ma n'o ye Benoît Badiashile n'an bɔra yen Manchester United Angleterre an ye nin sɔrɔ u ka sɛbɛn dɔ kɔnɔ kama ko V Athletic u kɔnɔ yɛrɛ k'a fɔ ko Cristiano Ronaldo ko a donna Angleterre kunu ko nka nin waati in na Manchester équipe tɔw bɛɛ lajɛlen bɛ Australikaw fɛ yen u bɛ labɛn na ko Ronaldo ka situation a bɛ to Manchester wa a tɛ to yen o k'a ɲɛdɔnnen tɛ fɔlɔ ko jusqu'à présent a kɛlen bɛ ka entraînement k'a danna ko nka ni tɔn tɔw seginna ka bɔ Australie ka na k'ale digili karamɔgɔ bɛ sigi ka kuma ani Manchester ɲɛmɔgɔ bɛ sigi ka kuma walasa k'a ko sigi sen kelen kan yala a bɛ to Manchester la ɲinɛ o a bɛ taa wa ko ni équipe seginna ka na ko Cristiano ani dirigeant bɛ sigi ka kuma ka kunu k'a tun Angleterre o kɔrɔ kɔni a b'a fanga ta de sidi sinon n'i k'i bɛ entraînement la yɔrɔ min na i kan ka taa yen de o ko a kɛlen b'a la ka entraînement individuel waati sera wa ayiwa basi tɛ bali ko waati sera waati sera bi taa ma bila yan ma bila an bɛ lamɛnjɛkulu